amunu sogolen do na mali kono ali mali koka anga folbe aw bela jeli amma fonga ko bismillah mali kuna fon tv sanfe amna nga émission damne émission anga yele amman kan mo fu kerengere yalla anga tungarango amme be fo kito isigi yoro la ka tiga wati tugo yama émission anga yele amina damne tuguni ka damne na umanjugu adamna kokura ode ka jugu ani animatrice o nyogona jara suba aminata banunga ko ka ami bitate ke basi kana be dese donc anga yana nga baradam ne menga kan boga dofu menga folis lase karmu tugula nali anga directeur yi asiglen flene sabalbugu centre tugula la me karmu fo me Mohamed tugula fo ya fo gana dugu Mohamed yirini ngoro e réparateur Mohamed mécanicien Mohamed nali ga moto mine ale ba glande ale te pièce cross nga moto la ale bi ga moto glan ka réparer ka dima kanya très bien donc ame Mohamed fo folu ka on temelion ko fe amna nga invité bismillah yan nga invité bismillah menga baraga nyoko fo noy adama yel ko ya te se ka tenyina adama ini nyamma ami ini nyamma bajitila bas fo tire la kana bashikana ami bismillah nga kana kono amna émission damne bi invité mbambulu invité flari bambulu bi tate kele bi tay fly ko sebe yero odo am invité folo bismillah moko kan ire de dakono odo invité ini nyamma ba ante c'est somoko bedi bashi fo alhamdulillah ibi to ni jamu fan kan bogo nyana e to ani e jamu ne to vie manya tumbia mais artiste to ko manager fa vie manya dumia e artiste to ko we fay donc ani fa de be nyongo bolo bi ni fa boraye an me an kanu bogo wore bia ana anga baraka nyongo wore ali to ko ni jamu nterge kan to rere fo awo ou artiste to re i to rere fo bon ne to rere c'est ba togo ah ne artiste to bois dogo ouais oh ani fa ani bois dogo ano de nyoko mbolo bi fa ni ngali be tengi la flo fa e ga bara jume ibe bara jume nege bon ne ga bara bendo chatiri bo ibo doro nege ite bara wara foi ken chatrite non te bara foi ke okay o jarani bois dogo ega bara jume nega bara rere me bolo bara mina ube inafo bara ika be bara sugu ke abedi be foya ne be bara sugu ke bon iboro nega bi ame domno go bi nega bara benro chatri bo drone ma nante bara foi ke chatri bo ko o jarani aw bismillah fa ani bois oluga bara chatri boy amena fayne fa sala chatri bo kala ne ke walma dona chatri la ti e formation ke akonna la ou bien nana chatri kono banalement ou bien sala tiktoker bi parce que ça fin fladi tiktoker bi chatri bola bi imurisi bi donc jumaya akelena bon ne chatri bola ne imurisi ya d'accord sala ya kalane ke ye kalane ke akama ye diplôme sur la walma idona kono tugodi non ma kala doni nyofo ay ma kala ke ka do ala ay ya anduna kono la ni formation feme ka kono la mais ka foko wata ay ko li ka vanya nga do ko non ya mo me baraka mo mbulu cena mi yorom na bi alhamdulillah ye na bebe quoi formation mi feme bi d'accord o jarani amena se bois igo ki chatri bola di sala chatri bola tiktoker di wa ibika ou bien imurisi ou bien chatri bo kalange professionnellement ya kalange chogodi ibiso go nyafanya bon ali ne sigle baro ne tiktoker yera fo iga kuma konna na iko tiktoker be chatri bola be donc on te tiktoker ya chatri bola da imurisi de bon ngon manta ina fo kata yoro na kata kalan ke mais ngon nya adamne bo ni yoro do de soro bo yoro konna na beba kono fena quoi formation be non ibe kalan fene na ka so imata jegulu do la ina fo
u bɛ mɔgɔw kalan cogo min na non mun kɔni ma taa mais n bɛ yɔrɔ min na kalan bɛ kɛ. D'accord. Donc ni ne y'a faamu sisan a bɛ circuit dɔ de kɔnɔ formation bɛ k'a kɔnɔ pour que a bɛ ko caman caman kɛ. Voilà. Karamɔgɔ bɛ a kama. Aw kalan catiri la aw kalan humour la aw kalan fɛn bɛɛ la donc a bɛ continuer n'o baara donc o diyara n ye Adama ani humoriste comédien an n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye Fa ani Buwa ye donc u ko circuit dɔ de b'u bolo. Circuit in kɔnɔna la u bɛ kalan kɛ a kɔnɔ u bɛ baara caman caman k'a kɔnɔ genre o circuit jumɛn a bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna walima projet dɔ de don ou bien fɛn dɔ de don u y'a ta a bɛ baara kɛ genre a bɛ se ka dɔɔni expliquer a bɛ se ka expliquer dɔɔni. Oui, groupe de don. Awɔ groupe de don. An bɛ baara kɛ groupe min na groupe in tɔgɔ de ko Yɛlɛ Kɛnɛ. Yɛlɛ Kɛnɛ. Awɔ a chef ye Zɛkɛtɛ de. Zɛkɛtɛ. An bɛ yɔrɔ bi n ka foli belebele bɛ Zɛkɛtɛ ye n b'a fɔ nin yɔrɔ la yɛrɛ kosɛbɛ an bɛ baara kɛ ale de bolo o de Yɛlɛ Kɛnɛ an ye formation sɔrɔ yen an ye bonya sɔrɔ yen an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ bon ni an yɛrɛ ye tan mɔgɔ bɛ k'anw lajɛ a bɛ tan ka sanni kɛ ka sanni kɛ Zɛkɛtɛ de don. Donc an bɛ Zɛkɛtɛ fo an b'a ka karamɔgɔ fo nin yɔrɔ in na Zɛkɛtɛ k'i folen don u b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ye bonya mun k'u ye halisa i bɛ continuer. Merci. Donc bɛɛ ni i karamɔgɔ de don. Siga t'o la. Baara kɔnɔna la bɛɛ ni karamɔgɔ de don o tɛ yan. Donc Adama ɲininkali min b'i bolo. Bon Ami ne ka ɲininkali fɔlɔ ye jumɛn ye bon le théâtre ani aw ko a tɛ TikTok kɛ. Non an tɛ TikTok. TikTok kan mɛ ka fana TikTok kɛ. Bon sisan aw yɛrɛ bolo sisan différence jumɛn de bɛ humour ni théâtre cɛ. Bon humour ye fɛn min bon ne kɔni bɛ humour dɔn cogo min na humour ye i n'a fɔ ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔ ye a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ ye i bɛ se k'a tigi layɛlɛ fɔlɔ exemple la sisan e bɛ se ka ko dɔ kɛ bi k'a bila réseau kan ne bɛ se ka a kɛ humour kan k'a bila e b'a dɔn cɔ ne bɛ ka mun fɔ mais c'est ne ka don i kan ne ma foyi f'i ye voilà. Parce que humour ani théâtre danfara ba de b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais mɔgɔw b'a la bi dɔw bɛ na hali plateau sanfɛ u bɛ na dɔrɔn u bɛ mɔgɔw layɛlɛ u nana dɔrɔn paf u bɛ sin ka yira k'a fɔ k'olu ye fɛn dɔ ka sɔrɔ a dabɔkun t'o ye i y'a faamuya o baden de bɛ baara in kɔnɔna la hali n'i taara baaraw la juste u b'u yɛrɛ yira k'a fɔ ko u bɛna dɔrɔn n'o ye ne ye théâtre bɔla ye manamana ko bɛ dabila ka pan ka mɔgɔw nɛni ka fɛn fɔ olu si tɛ i y'a faamuya i ko humour kɔni ka mɔgɔw layɛlɛ mais théâtre ta de sa mɔgɔw bɛ ko éclairci dɔɔni quoi parce que jusqu'à présent hali ma i ko k'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na n'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na tɛna danfara kɔni ta kɛ ɲɔgɔn cɛ. Théâtre bɛ se ka ɲinɛ fɛn mɔgɔ la ka mɔgɔ nisɔndiya voilà. Théâtre bɛ mɔgɔ nisɔndiya o y'ale ka faamuyali ye. O y'i ka faamuyali ye d'accord. O y'ale ka faamuyali bon bɛɛ n'i ka faamuya cogo. Bɛɛ n'i ka faamuyali cogo. Voilà. Fa yani an ka taa n bɛ segin ka na tuguni. Yani an ka taa Fa kama juste an bɛ kuma to. Parce que yani ka question dɔ poser i jɔ n ka na ni question dɔ ye o bɛ sɔrɔ k'i ka question nɔgɔya i bolo. Genre aw ye baara in daminɛ wagati jumɛn a bɛ wagati joli bɔ mɔgɔ mun bɛ se ka jaabi aw fila la aw y'a daminɛ aw donna théâtre bɔ in na a bɛ wagati joli de bɔ. Donc o ɲininkali diyara an ye kojugu baara o baara i b'a sɔrɔ daminɛ de b'a la a laban yɔrɔ o ye a dɔnbaga y'a la donc ne bɛ se k'a fɔ bon ne kɔni ne ye nin baara in daminɛ bon a ma janya kosɛbɛ ne ye baara in yɛrɛ daminɛ 2021 donc kana se bi ma donc n y'a don ba la yɛrɛ bon a kɛra 2024 yɛrɛ kɔnɔna na. Ça veut dire que e tun bɛ k'a kɛ mais k'a minɛ yɛrɛ ça veut dire dans les 3 années i ye san 2 kɛ i m'a minɛ ba la non kuma faamu voilà donc k'a kɛ n yɛrɛ ka baara ye k'a kɛ n ka baara ye quoi n y'a daminɛ 2024 o sɔrɔla mun fɛ bon o sɔrɔla mun fɛ baara n'i b'a kɛ i b'a kanu de y'a to n y'a ta sɛbɛ la n t'a dɔn n'i bɛ ka n faamu n'an ka verre yɛrɛ bɔ ɲɛnama parce que a bɛ se ka kɛ dɔw b'a fɔ k'i bɛ kuma ka verre to i ɲɛna k'i bɛ ka maloya quoi ne y'a non olu tɛ maloya ça c'est à dire voilà bɛɛ n'i ka ko kɛcogo de don voilà
ale y'a ka baara in daminɛ ale san 4 bɔ mais a kuma minɛ bala san kelen laban in na sama fo san kelen parce que san filanan ma daminɛ fɔlɔ san kelen laban in na a y'a minɛ bala donc a donna baara in kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ k'ale yɛrɛ ma baara in daminɛ fɔlɔ. a ma daminɛ fɔlɔ o n'o ye ça veut dire que i ma daminɛ de. i ma daminɛ yɛrɛ i bɛ fɛ ka daminɛ sisan de donc nin y'a daminɛ tɔ ye fa e y'a daminɛ wagati jumɛn. bon ne ye baara in daminɛ 2019 ka don 2020 kɔnɔna la. 2019 ka don 2020 ma. donc ni y'a faamu e y'a daminɛ a bɛ san damadamani bɔ ale ɲɛ. ok ale ka maîtrise don. maintenant ça aw bɛɛ bɛ groupe kelen na sisan ne y'a faamu mais a ye difficulté sɔrɔ parce que baara b'a la a bɛ se ka fɛn dɔ b'a la gɛlɛya b'a la a ka gɛlɛya ye mun y'a la k'a daminɛ 2019 fo ka na se bi ma yalima a ko bɛ cogo di. bon gɛlɛya min bɛ an kan bi an bɛ yɔrɔ min na an mago bɛ dɛmɛbagaw la n'u sera k'u hakili to an na o bɛ diya kojugu ne n'ale bɛ yɔrɔ min na sisan hali an bɛ se ka bolifɛn ko banna fɛ dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ la quoi tuma dɔ an bɛ wuli ka taa ɲɔgɔn la a ma nɔgɔn. mais an n'a ka patron cɛ dɛmɛ ko la o bɛ cogo di n'o ye sɛgɛtɛ ye. tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ yɔrɔ min na bi ne mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na a b'a kɛ n ye alihamudulila an mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na sɛgɛtɛ b'a kɛ ne ye i n'a fɔ a b'a kɛ n ye cogo min na. d'accord ko gɛlɛya b'a la Bois dɔgɔn i bɛ se ka dɔɔni walawala an ye o ko la. ka dɔɔni walawala yo n bɛ camanba de fɔ yan na donc diɲɛ baara o baara n'i donna a kɔnɔ n'i ko k'i ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ n'a fɔ i m'a daminɛ a bɛ n'a fɔ i ma deli k'a kɛ fɛnɛ donc diɲɛ fɛn bɛɛ gɛlɛya b'a la hali k'i jɔ ka mɔgɔ wele karisa a ye n'an ka dumuni kɛ gɛlɛya b'a la n'i y'a fɔ ko a ye n'an ka dumuni kɛ donc ni i ma gɛrɛ o la dɔw b'a fɔ ko ni ye mun ye i ma gɛrɛ mɔgɔ la i b'i jɔ ka mɔgɔ wele tan cogo di bon gɛlɛya b'a kɔnɔ alhamdulillah an bɛ baara o baara fana bɛ yen nɔ a tɛ taa gɛlɛya fana kɔ bɛn an bɛ gɛlɛya in de kun donc i n'a fɔ n ka mɛtiri y'a fɔ cogo min na n'o ye manager fa ye donc bolimafɛn ko b'an na c'est à dire que n taara n b'a fini cogo min na quoi a ma nɔgɔ quoi o bɔlen kɔfɛ donc i m'a fɔ ko an ye gɛlɛya sɔrɔ baara in kɔnɔna na donc an bɛ n'o dɔw fɔ an na donc i b'a dɔn baara in daminɛ kuma ne yɛrɛ ka baara daminɛ kuma donc n frère dɔw bɛ yen nɔ olu ye gɛlɛya ta ka n sɛgɛrɛ ani mɔgɔ wɛrɛw olu ye gɛlɛya ta ka sɛgɛrɛ ka kuma dɔw fɔ n ma kuma min tɛ bɔ adamaden yɛrɛ kɔnɔ donc olu kumaw fɔra n ma donc olu tɛ bɔ n kɔnɔ o ye gɛlɛya dɔ ye. olu kɔni fɔra ma vraiment a bɛ don k'an ka dusu de dilan. voilà parce que baara o baara bɛ yen baara lankolon tɛ mɔgɔ lankolon de ye est ce que y'a faamu diɲɛlatigɛ baara o baara bɛ yen baara lankolon tɛ yen dɛ n ma sonyɛnw fɔ mɔgɔ lankolon de bɛ yen voilà est ce que y'a faamu o normalement o kɔni o kan ka dusu de i kɔnɔ yɛrɛ en tant qu'un homme o kan ka dusu de i kɔnɔ. i ma o de la n ko n y'a daminɛ n ye baara bɛɛ bila ka ɲɛsin a ma donc o dɔrɔn de y'a to n ye baara bɛɛ bila tu hali n tɛ minɛ ta ka bila minɛ kɔnɔ ni tournage tɛ bon n y'a kɛ o de kama bon inchallah fɛnɛ n bɛ nɔ bɔ a la fɛnɛ f'u sigilen ka ko n ye nin fɔ ka tɛmɛ mais a kɛra tan est-ce que i y'a faamu. problème t'a la Ami question dɔ bɛ n bolo ka kun tɛnku la an bɔra n'an bɛ humour ani théâtre yalima humour de ka ɲi nɔgɔ aw ma wa walima théâtre de ka nɔgɔ aw ma. parce que adamaden dɔw bɛ yen i bɛna ni fila u b'a bɛɛ kɛ mais i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o ka nɔgɔ ma ni dɔ ye quoi voilà. bon an kɔni sigilen hali ni anw sigilen i b'a fɔ k'a fila bɛɛ ka nɔgɔ anw ma n'i ko humour n'i ko cɛtiri a fila bɛɛ ka nɔgɔ an ma tout i mago ye jumɛn la fila la a fɔ dɔrɔn an ka tɛmɛ n'a ye joona. bon an ka taa théâtre la parce que o yɔrɔ dɔw bɛ yen théâtre gundoma yɔrɔ dɔw bɛ yen o tɛ se ka dɔn n'i ma kalan. non kɔni kana sigi o la. mais i kɔni b'a kalama kɔni ni mɔgɔ kalannenw bɔra kalanyɔrɔ la n'o ye groupe formé i b'a dɔn a bɛɛ b'a kɔnɔ kɔni. a bɛɛ b'a kɔnɔ n bɛ na ni kuma ye théâtre gundoma yɔrɔ dɔw bɛ yen hali ɲɔgɔlɔn bɔla kɔrɔbaw t'a dɔn an bɛ don o don tile bɛ taa kalanso. o ye tiɲɛ. mɔgɔ i tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn n bɛ se ka dɔɔni de don a la ni tu y'o fɔ n tun bɛ question da ye quoi bon sisan a gundoma yɔrɔ dɔw bɛ i bɛ se ka dɔ f'an o la. i n'a fɔ gundoma yɔrɔ cogo di i n'a fɔ e ka. n dɔw b'a kɔnɔ la o. n'i ko dɔw ma sisan yɛrɛ k'ale kana jouer scène sanfɛ waati jumɛn adamaden kan k'a ko dɔn mɔgɔw ma o e b'o dɔn wa. wagati min na adamaden kan k'a ko dɔn. k'a to scène sanfɛ k'a to fɛn sanfɛ
waati jumɛn a kan ka ko dɔ mɔgɔw ma k'a to en pleine scène spectacle ka to spectacle min ko dɔ mɔgɔ ma waati jumɛn min ɲɛsin mɔgɔ ma waati jumɛn voilà bon fo n'an ka maître ɲininka o la dɛ parce que ale m'o yɔrɔnin fan na a bolo question ma na sisan ne k'i ma an bɛ maître an ka maître lamɛn bon a bɛna fɔ ni a bɛna fɔ namara kɛ n na quoi a ma namara k'i la dɛ mɔgɔ tɛ se ka n'i bɛ kalandenya la ko la i tɛ se ka ko bɛɛ sɔrɔ dɔnkili la a bɛ se ka kɛ plateau in na i bɛ ko wɛrɛ sɔrɔ an faw ni an baw peut-être bɔla ɲɔgɔlɔnbɔla minnu tulo b'an na u b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka fɛn dɔ de fɔ n'i ye conservatoire kɛ dɔ bɛ f'i ye n'i ye INA kɛ dɔ bɛ f'i ye hali n'i ye formation kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo dɔ fana bɛ se k'a f'i ye mais théâtre mana kɛ to gundo b'a la a bɛɛ tɛ se ka d'e ma tile kelen hali n'e ka patron ka d'e ma tile kelen n'e y'o sɔrɔ tile kelen e bɛ bɔ patron kelen kɛ i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ a bɛ se ka kɛ i b'a fɔ e ma k'e fɔra la o de to n ko gundo b'a kɔnɔ Ami an bɛ segin ka na hali o yɔrɔnin na i bɛ ka kuma min fɔ o ye tiɲɛ parce que n'i ye INA kɛ hali ka conservatoire kɛ i bɛ bɔ tuguni ka taa formation ɲini tuguni exactement formation wɛrɛ kɛ mun ni o bisi formation tɛ kelen i bɛ formation kɛ école kɔnɔ i bɛ bɔ i bɛ n'a kɛ kɛnɛma formation tɛ kelen quoi a tɛ ban quoi o de la formation ti dan yɔrɔ kelen a tɛ dan yɔrɔ kelen maître tɛ mɔgɔ kelen ye ne yɛrɛ filɛ nin ne mun sigilen filɛ nin ye awɔ maître min ye ne kalan maître min ye ne kalan théâtre dɔn n filɛ nin animation maître min ye ne kalan a ka ca dɛ a bɛ maître a bɛ ɲini n t'a dɔn bɛna a compter a tɛ compter ka ban parce que maître bɛɛ hali ne bɛ se ka jigin ka bɔ scène kan yan sisan aw ka fɛn dɔ bɛ diya ne ye ne bɛ se ka kɔkɔ ni kalanw na mɔgɔ tɛ bonya maîtriya ma mɔgɔ tɛ fɛngɛ i mana kɛ cogo cogo kalan tɛ ban quoi a tɛ ban n'an t'a dɔn a bɛ ka bamanankan an ye faamu bon maintenant i ko o yɔrɔnin diyara n ye kojugu i ko maître tɛ ban kuma ni ye tiɲɛ bon ni ekɔliden min ye bagi walima i ka kalan banna yɔrɔ min na maître min bolo ni e ko ko bon ko nin maître min fo kosɛbɛ n'i ma maître tɔ fo ka daminɛ i ka primaire de fo ka taa se i ka terminal ma cɛ n'i ma olu fo an bɛ yan professionnellement ou bien an m'o de fɔ a m'a fɔ k'ale bɛ s'a bɛɛ de la i ko k'i bɛ s'a bɛɛ de la an bɛ yan professionnellement exactement ni i bɛ yan professionnalisme kɔnɔ an bɛ kuma o de kan tu as compris i y'a faamu donc an bɛ don professionnel kɔnɔna de la donc an tɛ kuma genre ka bɔ kuma kɔnɔ parce que ça sont les causes a fɔ ma ko les trucs comiques parce que mɔgɔ ma fɛn dɔ faamu je te compris mɔgɔ ma fɛn dɔ faamu art filɛ nin ye art c'est pas une seule journée o jumɛn tiɲɛ tɛ yan tile kelen ko tɛ wala i b'a fɔ bamanankan de la tile kelen ko tɛ k'a fɔ ko n bɛ don art la bi dɔrɔn ko n bɛ kɛ fɛn bi dɔrɔn ko n bɛ fɛn sɔrɔ bi dɔrɔn mais pourtant ne ye question in poser a kun n k'a ma ni ko min y'i kalan n'a ye fɛn bɛɛ f'i ye tile kelen bɛ bɔ a kɔ kuma in hakilima de b'a faamu kalan ye kalanso parce que o de y'a to a k'i ma tile kelen ko tɛ fɛn min ye o de to n k'i ma n ko différence dɔ de bɛ humour ni théâtre ni ɲɔgɔn cɛ et pourtant a bɛ yen ne filɛ nin ne yɛrɛ karamɔgɔ ye mais karamɔgɔ bɛ ne la karamɔgɔ wɛrɛ bɛ ne la karamɔgɔ wɛrɛ bɛ ne la karamɔgɔ ne ka karamɔgɔ ni si tɛ kelen aw yɛrɛ kun ye min ye i bɛ dɔ an ka Ami an ka wele dama ko a ka na scène sanfɛ an bɛ mɔgɔw baden wele ko an na an bɛ na an b'an sigi an b'a lajɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ don a don ni san cɛ san sɔrɔ a ye manamana ko dɔrɔn de la ça c'est pas olu tɛ ɲɔgɔn bɔ la o tɛ ɲɔgɔn bɔ la ne ko ten i m'a mɛn yan mɔgɔ de ɲɔgɔn bɔla kɛ mɔgɔ lankolon sinon ɲɔgɔn bɔla tɛ mɔgɔ lankolon de c'est un messager humoriste ye jumɛn ye a bɛ mɔgɔninfinw layɛlɛ de n bɛna f'i ye sisan i bɛna faamu mais théâtre bɔla ale kuma actualité kan waati ko n'a fɔra ko buru man ɲi olu de bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye ko an ka nin kaba hakɛ de ta an ka nin de kɛ o de bɛ buru ɲuman di o sans que a m'a lagosi ko buru man ɲi o buru min man ɲi a b'o de fɔ a b'a fɔ ko buru bɛɛ man ɲi o ni min bɛ k'a kɛ nin waati la nin fɛn da gɛlɛyara an bɛ fɛɛrɛ kɛ dɔ ka b'a da la a n'a ma ɲi kelen tɛ o théâtre bɔla de bɛ se k'o don ɲɔgɔlɔn kɔnɔna la k'o di mɔgɔw ma mais humoriste ye jumɛn n wulila dɔrɔn wayi kunun ye san ban na dɔrɔn a taara ni Mɛninɛkurakaw a tɔgɔ a tila ni a ye nin yɔrɔ in bɛɛ kɛ tan ale de bɛ se k'o fɔ yɛlɛ ko kɔnɔ mɔgɔ bɛ yɛlɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ o fana ni film tɛ kelen o ni film tɛ kelen i y'a faamuya an ye scène bɔra ka scène min fɔ ne ta mɔgɔ baden b'o fana kɔnɔna o t'o fana dɔn ni théâtre banna théâtre bɔla bɛ se ka a ko dɔn adamadenw ma a bɛ ka taa ka bɔ ka taa mais e bɛ ka jouer mɔgɔ min n'e kɔ donnen don o ma o b'a dɔn e bɛ ka min fɔ wa détail dɔ fana bɛ yen voilà k'a fɔ ko caméra jɔra an kan dɔrɔn k'an bɛna tournage la o tɛ film ye dɛ voilà film bɛ yen film tɛ ko n bɛna catiri bɔ an yɛrɛ bɛna taa tournage la bila an bɛna taa mun na film tourner an yɛrɛ bɛna taa jeu bi an bɛna taa mun na ye film tourner o tɛ dɛ
caméra be jɔ i kan mais e bɛna mun yɛrɛ tourner fɔlɔ bien acteur ka kɛ a ka position na a ka sensibilité fɛn min bɛna kɛ fɛn min yira e bɛna jumɛn de tourner n bɛna théâtre de tourner wa ne bɛna film de tourner wa ne bɛna humour de kɛ wa f'i k'o fɛnɛ woloma ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na baara in bɛ ten tɔ de i b'a dɔn Ami n bɛna ɲininka sisan n bɛna question dɔ poser a fɔra i bɛ film tourner de la e nana i bolila ka bɔ yɔrɔ dɔ la i bɛna ci dɔ fɔ dɔ ye par exemple ale filɛ nin ye e bolila ka na de k'i ɲɔngiri a kɔrɔ i bɛna ci fɔ nin e b'o kɛ cogo di o geste e bɛ se k'o kɛ k'i sigilen to yan i n'a fɔ awɔ ni ne bolila ka na a bɛ komi sisan dugulamɔgɔ dɔ bɛ ka na aw ka dugu n y'a faamu kama awɔ ka n'u kɛlɛ awɔ nin ye faama ye awɔ e bolila i bɛna na ci fɔ ale ye sisan e bɛna cogo di i bɛ ci cogo di i bɛ kɛ cogo dɔ la ka na a fɔ a na ka sɔrɔ o yɛrɛ ka ma wuli quoi o ka jan o c'est très loin an sigilen bɛ yan sisan wara ka don an ka sa e bɛ jumɛn kɛ wara ba dɔ ka don an sisan tu fais quoi wara ka don ni kogo ta yɔrɔ bɛ n bɛ kogo minɛ ka n pan ka n cun non o tɛ i b'a wara ye e fɛ fɔlɔ e tɛna o temps yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ ko ta e bɛna c'est à dire que e yɛrɛ bɛna bila cogo min na fɔlɔ genre c'est ça i b'a fɔ i bɛna a yɛrɛ i bɛ se ka taa o mais sisan mais e b'a fɔ ko n bɛ pan ka taa n'o de fɔ i bɛ pan de kɛ nin min filɛ nin sisan sisan mais o de tɛ yan ale ye faama ye an bɛ ɲɔgɔn ye ale ye faama ye Ami ale ye faama ye n'i ma san dɔ bolila ka na a bɛ na a ka faamaso de a bɛ ka na an ka dugu attaquer a bɛ na a ka dugu attaquer o de tɛ yan o de don sisan e bɛna a kama cogo di i b'a kɛ cogo di i ka relation bɛ kɛ cogo di ne mago b'o la i bɛ boli vitesse de la i ja tigɛlen ba i bɛ boli ka na i bɛ ni ɲɔgɔn i b'a fɔ faama e ko yɔrɔnin kɛ tan ka sɔn sangi ma boli mais relation jouer dɔrɔn quoi donc i bɛ boli n tɛ boli yan i bɛ boli i bɛ ɲɛsin ale de ma non jouer dɔrɔn ka jouer bon i bɛ boli ka na n'i ye vitesse ta ka na i ja tigɛlen i b'a kɛ tan faama i b'a kɔrɔ walayi u bɛ ka na an ka dugu attaquer i y'a faamu wa n'est pas dans les jeux a tɛ jeu kɔnɔ a yɔrɔ ye jumɛn sisan ne bolila de y'a ye maintenant e ma boli yɔrɔ yira e boli ka taa n bilen e ma boli e nana dɔrɔn de ye faama ninnu faama il joue ale bɛ ka jouer mais ale bɛ ka jouer ale bɛ ka essayer i t'a kɔnɔ ni jeu dir'i ma i bɛ jouer de mais ni jeu dir'i ma e yɛrɛ bɛ yɛlɛmisɛnnin min na fɔlɔ o yɛrɛ tan tɛ hali ni waraba yɛrɛ nana ko waraba bɛ na k'e bɛ kogo ta k'i cu yanni e ka kogo ta e bɛ est-ce que dɔw yɛrɛ bɛ kogo tan sɔrɔ mais ba cɛn tɛ ni waraba yɛrɛ nana sisan ko dɔw bɛ i ko ne ma k'a bɛ kɛ cogo di ne ko ne an y'a corriger de sisan a corriger la de k'a f'i ye sisan nin y'a corriger yɔrɔ de ye dɔgɔnɔ tɛ yan o dɔgɔn a corriger la de sisan i b'o fara i ka hakilinata kan a bɛ se ka kɛ an filɛlibagaw an fana karamɔgɔw bɛ de an ye denmisɛnnin an ti fɛn dɔn an yɛrɛ bɛ fɛn ɲini na a bɛ se ka hali an ye erreur min kɛ nin erreur bɛ se ka k'a la olu de bɛ se k'a corriger mais mɔgɔninfin kɔni tɛ se ka boli ka na yɔrɔ la k'i bɛna kuma mɔgɔ fɛ a tila k'i makun souffle de bɛ yira o de to n ko dans les yeux seulement i bɛna n'a diya i tɛ boli yɛrɛ min b'i jɛ tuguni o ye normalement i kan ka wɔsi o mais o ye jumɛn ye hali n'i yɛrɛ temporairement n'i ye ko yɛrɛ kɛ i bɛ wɔsi o de y'a to n ko don o don kulo bɛ taa kalanso ne bɛ na sa i b'a ko ko wɛrɛ kɛ ne bɛ dɔ wɛrɛ kɛ bilen min ni tɛ nin fana ye mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fana k'a corriger i y'a faamuya voilà i y'a min kɛ nin min b'a jɛ an bɛ yɔrɔ de f'i ye i tɛ jouer kɔnɔ jouer jumɛn ye mɔgɔ bɛ sin ka na mɔgɔ kama ka muru jɔ a la sisan a bɛ kɛ cogo di i b'a ye a tigi bɛ mɔgɔ commencer ka siran parce que fɛn min b'a bolo a t'ale bolo a bɛ yɛrɛ min b'a bolo a bɛ ka surun o de ɲɛ mais ni ko k'a bila don mais ni mɔgɔ min na san ka na 20 de ma est ce que i bɛna yɛrɛ ayi non i bɛ nisɔndiya de o i bɛ content de est ce que o a tɛmɛ fɛnw tɛ kelen voilà an bɛ an ka tɛmɛ kɔrɔ fɔ an ka tila o dɔɔnin faamu na voilà bon i b'a dɔn bon ni ye ne ɲininka sa bon i b'a dɔn ne ka maître de n to janfa na bon maître min to janfa maître n'i ye k'i bɛ mɔgɔ kalan tile kelen n ye kuma dɔ f'i ye n'i bɛ mɔgɔ kalan tile i tɛ fɛn bɛɛ d'a ma maître tɛ ka wolo tɛnɛ ka mɔtarata ka kodɔn araba alamisa tɛ k'i ɲɛna quoi alamisa tɛ k'i ɲɛna ne fa a bɛ se ka kɛ e bɛ fɛn dɔ kɛ ne t'olu dɔn quoi o ye tiɲɛ ne ma bɔ k'o de f'i ɲɛna awɔ a bɛ se ka kɛ ne mago bɛ fɛn dɔ la o fana b'aw bolo aw b'o di ne ma tiɲɛ tɛ yan mais jusqu'à présent a ye baara kɛ merci aw mago bɛ dɛmɛbaga la cogo o cogo mɔgɔ tɛ dɛmɛ n'i yɛrɛ tɛ n'i ka wara ni mɔgɔ y'i ka baara ɲuman de ye i bɛ dɛmɛ en fonction de cela an b'a fɔ an lajɛli filɛlakaw ma a ye buwa ani dɔgɔnɔ aw dɛmɛ mɔgɔ fa mago bɛ dɛmɛ na manajɛ fa aw mago bɛ dɛmɛ na
ni a tɔgɔ Batulu kulo b'an na an mago bɛ dɛmɛ na ni Baroni Gambi kulo b'an na an mago bɛ dɛmɛ na ni Samasew kulo b'an na an mago bɛ dɛmɛ na. Jar n bɛ fɛ k'a fɔ n mago bɛ dɛmɛ fasugu min na an m'a fɔ an kanubagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tungarankew olu de b'an suit kosɛbɛ dɛmɛ bɛ bɔ yen joona de an b'a f'u ɲɛna Buwa ani Fa u mago bɛ dɛmɛ min na u mago bɛ baara la fɔlɔ ka baara kɛ awɔ fɔlɔ u ka baara kɛ kosɛbɛ u bɛ se ka dɛmɛ o sira kan o don mo de fɔ ni ma baara kɔni kɛ kɔni ka formation d'u ma e yɛrɛ bɛ se ka tila hali ka fɔri ka tɛmɛ formateur yɛrɛ kan awɔ o bɛ kɛ o tɛ dɛmɛ kelen ya dɛmɛ filanan an mago bɛ jumɛn fana na tuguni an b'a fɔ moto wa bolimafɛn moyen de déplacement parce que hali n'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka taa formation kɛyɔrɔ la bolifɛn t'u bolo ka formation kɛyɔrɔ la donc u mago bɛ bolifɛn na n'u sera k'o sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali n'u ye caméra dɔ sɔrɔ ka to k'u exercer o kan ka to ka baara n'u kɛ ni o ye o bɛɛ ka fisa donc an ka kanubagaw halisa an ma wele an b'a fɔ aw ɲɛna denmisɛnninw de b'an bolo bi denmisɛnnin minnu don courage b'u la courage b'u la u bɛ ka taa cogo min na n'u tagara ten a bɛ ɲɛ a tagalen ɲɛfɛ a bɛ ɲɛ quoi i m'a faamu donc u kana nin dɛmɛ ayi u tulo b'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ye dɛmɛw Mananje Buwa minɛ Adama an ka dɛmɛw kɔfɛ donc sisan an bɛ tɛmɛ n'u ka humour fɔlɔ ye an tɛ jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ hatɛ gulɔ ka di sa kisɛ bɛ gulɔ min dɔrɔn i b'a kisɛ ne bɔra dabi ne minɛ ne ka sosi bɛɛ taara wala bi ne gulɔ de y'a solution ye ne ma gulɔ min dɔrɔn sosi tɛ taa e pa wala wa saba e pa pa ne y'a pina a mɛnna k'i ka dɔlɔmi dabila ne ko n tɛ bɛɛ bila dɔlɔmi na de wala wa kisɛ ne ma gulɔ min kɛ lafiya quoi n'a fɔra ko an yɛrɛ fɛ famille na denmisɛnnin tɛ to yen kuma tɛ maakɔrɔba ma si ka bonya tɛ ka bilen kuma dɔ bɛ kɛ ni dumuni mɔna u bɛna dumuni sigi hali u tɛ n wele ne bɔra kɛnɛ ma denmisɛnnin bɛɛ bɛ n dɔgɔya maa si tɛ ne bonya bilen k'olu ka tanga to ne kan n bɔra den dɔ nɔfɛ furu la ko n bɛ n'o furu o somɔgɔw jɛ ne na ko ne suguya ma dɔn parce que ko n bɛ bɔsɔn dɔgɔnin n y'a faamu est ce que bɔsɔn ni bɛ se ka mɔgɔ kɛ mɔgɔ lankolon ye wa n y'a faamu ba ne awɔ n y'a kuma bɛ fɔ e ma ko dɔlɔ kana min o man ɲi i bɛ dɔlɔ min i bɛ jɔ kɔbalikɛ de la o man ɲi e danbe ma fɔlɔ kelen e m'a fɔ du kɔnɔ mɔgɔ si tɛ bonya wa e tɛ bonya k'e to dɔlɔ min ba la o man ɲi cogo mana kɛ e ka cogo cogo kana dɔlɔ min ko mana gɛlɛya cogo cogo kana dɔlɔ min dɔlɔ min man ɲi i y'a faamu wa i bɛ somɔgɔw malo i b'i ka mɔgɔw malo i dɔnbaga i b'a bɛɛ malo awɔ kana to ka dɔlɔ min i y'a faamu wa ne de yan bɔn de wɔ a diya sa mɛ m'a jate minɛ pour que ne sera k'a bila quoi ayi bilali t'a la i b'a bila i bɛ layidu di ne ma bi ko e tɛ dɔlɔ min bilen bɔn donc ne se t'a la mais i y'a fɔ cogo min na hali ne m'a jate minɛ n bɛ dɔlɔ bila a bila i y'a faamu wa dɔlɔ man ɲi dɛ kana ni bila i y'a faamu wa voilà an ka taa ayi non n bɛ taa ni bɔ kɛnɛ ma awɔ an ka taa a sinna tun b'a faamu dɛ ok an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔ an bɔra k'u ka humour fɔlɔ lajɛ sisan Fa ou bien Buwa k'aw fila dɔ la kelen ta an bɔra ka humour min filɛ sisan an bɔra ka sketch min filɛ sisan Jar a bɛ mun ko fɔ a titre jumɛn de don a bɛ fɛ ka jumɛn ɲɛfɔ parce que n'i y'a faamu public ɲɛna a k'a faamu a bɛ fɛ ka jumɛn ɲɛfɔ fanu ɲɛna u ka u faamuya ami est ce que fɔlɔ yɛrɛ tɛ alcool de alcool tɛ dulɔ a to u yɛrɛ b'a ɲɛfɔ ayi an ka taa ni kɔni n'i ye ko kɛcogo donc o diyara n ye o ma donc an bɛ foli lase aw yɛrɛ ma fɔlɔ n'i y'a mɛn an sigira yan donc ala ni aw sababu ala ni kunnafoni TV sababu donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka téléso in ala k'a taa ɲɛ ala k'a yiriwa kosɛbɛ an ka laɲini ye mun ye ala k'an tɛmɛ a kan an bɛ siran mun ye ala k'an kisi o ma donc an bɔra ka sigɛsi mun jouer sisan donc o tɛ dɔwɛrɛ donc sursi mana k'i kan togo o togo donc i ka fɛn ninnu ye k'u to yen mɔgɔ bɛ se ka vie ka sɔrɔ ni fɛn ninnu tɛ
gɛlɛya mana i kan togo o togo a bɛ se ka latɛmɛ togo wɛrɛ la mun ni fɛn min tɛ kelen donc an b'a fɔ a kanubagaw ye an bɔra ka sɛgɛsi min lajɛ sisan a sɛgɛsi dumanba sɛgɛsi in diyara a ye a ka yɛlɛ a ye ladilikan caman d'a ma donc jɛnɛtigɛ kɔnɔ i bɛ se ka souci la passer souci bɛ se ka tɛmɛ ni ka sɔrɔ i ma dɔrɔgu ta ka sɔrɔ i ma gulɔ min donc an b'a fɔ an kanubagaw ɲɛna ko u ka sɛgɛsi in adama sɛgɛsi in diyara dɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka génération ka sɔn ni fɛn tɛ gulɔ génération sisan yɛrɛ génération mais ni y'a faamu olu ko mɔgɔ bɛ se k'i avis kɛ mais fɛn mun yɔrɔ dɔw bɛ nin daminɛ ka sɔrɔ souci yɛrɛ tɛ parce que fɛn dɔ b'a ka di ye dɛ fɛn n donna karisa donna n donna la dɔw t'aw yɛrɛ dɛ n b'a la e b'a la ne fana donna la i b'a faamuya i b'a dɔn voilà parce que ko souci ko mɔgɔ bɛ se ka non ne kɔni bolo souci fɛn dɔw bɛ yen n bɛ fɛ ka gulɔ min gulɔ nɛgɛ de b'i la sinon ni n ko n t'a fɛ dun mais ou bien parce que mun na n ma wari sɔrɔ bi gulɔ min tɛ se k'a to ni n bɛ wari sɔrɔ non o baara y'a to ni wari dɔw fana bɛ don a la merci voilà parce que mun na an ko ni fɛn ninnu dabɔ kun ye hali ni souci bɛ ka togo o togo i kana nin fɛn ninnu min parce que n'i ye mɔgɔba ɲininka san nin fɛn ninnu minbagaw la n'i y'u sigi ka ɲininka o tɛna se ka foyi yɔrɔ sɔrɔ fana cɛ souci de tun bɛ kan tu vois non o kuma e t'u adamaden nin bɛ i bɛ ka bɔ kɛ i ka sa i ni souci de bɛ ɲɔgɔn na merci voilà recherche in bɔra souci in de kan est ce que i y'a ye n'i ye mɔgɔ 100 o 100 n'i y'a ɲininka sisan olu tɛna dɔwɛrɛ sɔrɔ an dɔgɔnan kɔrɔ mun bɛ k'a lajɛ n'u bɛ alcool min voilà u gulɔ min u k'a dabila souci kama merci ni min kɔni b'i ta min nɛgɛ kama sisan dɔ b'i nɛgɛ la i y'a faamuya o kɔni o bɛ bɛn mais n'i bɛ k'a min souci de kama mon frère a b'an ka gɛlɛn dɛ a tɛ ban a b'an ka gɛlɛn parce que i ka souci tɛ ban ni dugu jɛra ni kan ka i mago bɛ 50 n'i m'a sɔrɔ souci tɛ souci don i mago bɛ 400 na i ye 100 sɔrɔ i sɔrɔ o tɛ souci o bɛɛ y'a ye i kan ka taa ci la yɔrɔ dɔ la i ma se ka taa souci tɛ merci ni k'i ko bɛɛ ka gulɔ min na kɔni i na sa dɛ a ma nɔgɔ fɛn cɛnin yɛrɛ tɛ quoi voilà caman bɛ gulɔ min fa a tɛ taa siraw cɛmancɛ la quoi mais c'est pas bon quoi a faamuya sisan an bɛ tɛmɛ ni kuma ye kɔrɔfɔ question wɛrɛ b'an bolo aw fila aw yɛrɛ ɲama ɲɔgɔn cɛ a ka baara bɛ cogo di aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ mais ala aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ɲɔgɔnna de don dɔ waati min na ni dɔ tension bɛ yɛlɛ waati y'a sɔrɔ dɔw tension bɛ jigin baarakɛɲɔgɔnya de don aw bɛ cogo di aw ka baara ni ɲɔgɔn cɛ la soutenir ni fa tile tan fara kuma caman bɛɛ an bɛ si ɲɔgɔn an bɛ wuli ɲɔgɔn kan tournage yɛrɛ bɛ yen an bɛ si ɲɔgɔn an bɛ wuli ka bɔ ɲɔgɔn kan hali ne bɛ voyage ne n'ale bɛ voyage ɲɔgɔn fɛ n bɛna taa diɲɛ yɔrɔ la ale ne ɲɔgɔn fɛ bon Ami la ka question c'est préoccupant mais n'a fɔ a ye an y'a caman ye dɔw b'a fɔ dɔ ma bi ni ye ne kun fɔ ɲɔgɔn ye ne fila ɲɔgɔn don mais sini tuguni anw de bɛ tila k'a ye tuguni olu mɔgɔ kelen yɛrɛ hali u ti kuma bon ça tiɲɛ o tɛ ne kɔni ka laɲini kuma de don kuma de an bɛ k'a layɛ de an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛna foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'an an ni b'a ɲɔgɔn ɲini cɛ ala yɛrɛ fɛ ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ dɛ u bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ wolo ɲɔgɔn fɛ u bɛ kɔrɔbaya ɲɔgɔn fɛ mais don dɔ la ɲi yɛrɛ bɛ nɛn kɛlɛ a tɛ kɛ yan o bɛ kɛ merci manager fa y'a fɔ cogo min na c'est mon maître c'est mon cousin c'est mon mari aw bɔlen don minɛ c'est mon bon c'est mon frère quoi n t'a dɔn n'i y'a faamu donc n'a ko ko a ma de ye ko na siga wala an kɔni tɛ siga wala an ka di ɲɔgɔn ye tu vois an ka di an ye balimamaw ye an ye jeli kelen ye an ye fa kelen ba kelen ye fɛnɛ kɛr voilà amour quoi tu vois non an bɛ i ma faamu wa donc o dɔrɔn tɛ an ni tɔw cɛ dun an ni tɔw cɛ min bɛna o yɔrɔnin de f'i ɲɛna e pressera ne ma ne ma pressé ma dɛ i ko an ni tɔw cɛ ne tun bɛ nalen o ne ko aw ni ɲɔgɔn cɛ mais je pense qu'il y a jaabi ka ban mais sisan c'est maintenant de moi de poser la question bon parce que ne tun bɛ ka na o yɔrɔnin de la e tɛ se k'o fɔ ne ka sɔrɔ ne m'o fɔ e o ayi bon e ka kuma e ko ko an ni ɲɔgɔn cɛ de n'i ko ko an o ye jama o ne ko aw fila ni ɲɔgɔn cɛ bon an fila ta fɔra o bɛna ka groupe da de fɔ bon an ka groupe tɔgɔ dalen don mun na ko yɛlɛ kɛnɛ e bɛ yɛlɛ kɛnɛ nin na o tɔgɔ e b'a dɔn mais fo fana ɲɛɲini k'o dɔn dɔɔni bon yɛlɛ kɛnɛ kɔrɔ de bɔ n'i nana yan yɛlɛ de bɛ yen hali ni nisɔnmaya hali ni dɔ bɔra k'i ba dɛmɛ walo kɛnɛ ma n'i nana i bɛ jakosa yɛlɛ de
Il m'a fait moi. Bon, qualité quoi. Ne ko de fo. Ah voilà. Il m'a fait moi. Ni ko sera un groupe nai. Ni sera kena kan to be yele. Al ni to bro ki bugo kena ma de. Yele afro o la dala ko yele kena yele jago salo no beka. Il m'a fait moi. D'accord. Muso ba ka groupe la. Muso ba de ma groupe la. D'accord. Da nulu che wo chukudi. Ani muso che la. Ani muso che la te to la am do nu dudu. Il m'a fait moi. Bon, en kromso fana ba la donc parce que chama fana ba so do bu baraga nyon kan. Bon, nous baraga nyon kan bara non comment mais question do. Oh. Est-ce qu'il barabe nya parce que mona? Non. Non parce que ah oui, question posée en kuna. Ama jambe akamado. Voilà. On ni au baraga nyon che. Non non che la. Fuiti. Ah voilà. Nyanga ko intagalaje. Chama bi. Go do ko ni musu ta sirati. Motanta. Ko de ko ani an baraga ɲɔgɔn cɛ muso est-ce que m'a fɔ ten yan ɲ'o de fɔ question faamuya anw baraga ɲɔgɔnw n'i nana an ka groupe kɔnɔ c'est à dire que kanu tɛ yen quoi ni muso nana an ka groupe kɔnɔ I ye cɛ minnu sɔrɔ yen ni mun y'i dɔgɔnin ye o bɛ minɛ comme I dɔgɔnin fa kelen ba kelen n'o y'a sɔrɔ n'o I kɔrɔkɛ o fana bɛ minɛ comme I kɔrɔkɛ fa kelen ba kanu t'an ka groupe la dɛ o diyara n ye ni min t'an ka groupe la ni mɔgɔ min ko k'i bɛ nana ye I bɛ dan sira la de I bɛ sigi ka fin tɛ se ka kun fɛnɛ est-ce qu'il y a faamu wa I bɛ n'an ka I tɛ n'an ka groupe kɔnɔ groupe sigi tɔgɔ la ma k'i ɲɛna I tɛna ci fɛnɛ dɛ ko parce que ko o sabu ye ko kanu t'an ka groupe la dɛ ni mɔgɔ I kunkolo bɔ kanu sira la an b'i kunkolo tigɛ o diyara n ye Ami tɛmɛ kɔrɔfɛ fa bois a bɛna fɔ Mamadi bois ye dɛ Mamadi bois ni ye bois minɛ bɛɛ b'a ye sisan projet dɔ b'aw bolo wa projet dɔ b'aw bolo a bɛ fɛ ka réaliser tagalen ɲɛfɛ a ka d'aw ye ka projet dɔ réaliser a bɛ aw kɔnɔ ou bien a sɛbɛnlen b'aw bolo déjà a bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o la bon projet caman dɔɔni bɛ yen donc n bɛ se ka dɔɔni fɔ aw ye a kan voilà an ye concert kɛ ka tɛmɛ concert kɛra ka tɛmɛ o bɔra la fɔlɔ mais taalen ɲɛfɛ filanan bɛ yen bon an ye fɔlɔ min kɛ anw ye kɛ buwa dɔgɔ tɔgɔ de la buwa dɔgɔ u ka quartier la an y'a k'ale tɔgɔ la k'o kɛ mais taalen ɲɛfɛ concert wɛrɛ kan ka kɛ tuguni o ne yɛrɛ tɔgɔ la ta ye o kɛ ne tɔgɔ la o kan ka kɛ ka quartier la fan minɛ o kan ka kɛ Dumanzana Fajigi buwa dɔgɔ ta kɛra Miɲanbugu kɛra o tɛ 2 semaines bɔ voilà a kɛra le 24 an tɛmɛnen yan dɔrɔn kɔfɛ fɛnɛ film dɔ fɛnɛ bɛ an bolo k'a kɛ a ye dɛmɛbaga sɔrɔ o la bon an bɛ ka munumunu fɔlɔ ayi buwata in na est-ce que a ye dɛmɛbaga sɔrɔ alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min na a ye dɔ sɔrɔ jɔnw bolo d'an kɔrɔ jɔn y'a bolo da o kɔrɔ aw tɛ cogo tigi fɔ aw t'o tigi fɔ parce que président c'est-à-dire que ni n bɛ kuma sisan dɔrɔn I b'a dɔn grand sœur wa ou tanni la ou maman la bon bɔra k'a fɔ ko kuma ka di n ye bon I b'a dɔn jagosa n'i donna nin fɛn ninnu kɔnɔ I bɛ kuma o jagosa de quoi hali n'i dajɛlen I bɛ kuma mais normalement ne en tant que n'a kɔni ye kuma fɔ buwata kɛra a kɛra le 24 an m'en profiter an bɛ karisa fo min kɛra an dɛmɛbaga ye ça c'est obligatoire jɔnni kun ka di ye a fɔ sababu ɲuman fana dɛ voilà an bɛ fɔ dɔrɔn o tigilamɔgɔ yɛrɛ b'o fɔ merci donc nin yɔrɔnin na an mago bɛ dɛmɛbaga la merci voilà nin yɔrɔnin na an b'an profiter a tɛ fɔ ten yan profiter parce que I b'a dɔn ne tɛ français mɛn quoi an tɛ faransi ko ye ok donc bon nin yɔrɔnin na an b'an da tu i bɛ tila k'a fɔ dɔgɔnɔkan fana la ok mais o yɛrɛ dɔgɔnɔ ne yaluku ye de ala I b'a dɔn depuis n ye a fɔra k'i ma ko yaluko ye n bolo ko n bɛ alijinɛ de kɔnɔ quoi merci an bɛ segin na yɔrɔnin na balima tɛ tiri yan dɛ an ka merci donc I b'a dɔn donc nin yɔrɔnin na an bɛ sagara électronique fo ale Bamakɔ la donc ale y'an ka sponsor belebeleba ye donc ale bɛ téléphone dilan a bɛ téléphone kuraw feere c'est à dire téléphone matériel bɛɛ bɛ sɔrɔ a bolo quoi sagara électronique merci waaw voilà yan fo a tɔgɔ ale Bamakɔ la a y'an dɛmɛ kosɛbɛ ko concert wɛrɛ kɔfɛ donc sagara électronique dɔ wɛrɛ bɛ kɔfɛ k'i prêt donc n'an bɔra yen tuguni an bɛ taa suguba kɔnɔ Dabanani yiri kɔnɔna na donc an b'an da se moto Savaza mɔgɔw ma moto Savaza ye moto marque kura ye a tun bɛ Burkina a tun bɛ Sénégal mais ka se anw fɛ Mali la bɛɛ ka lafiya moto ko la ala ni Savaza moto sababu
donc an b'olu fo k'u ka dɔ fara cɛsiri kan voilà parce que ni mɔgɔ min kɔni m'aw dɛmɛ est ce que min y'aw dɛmɛ fɔ n'an b'olu fo an na filanan sɔrɔ bon i b'a dɔn an ka question mɛ voilà an bɛ kɛ ɲɔgɔn ye o mɔgɔ wele ni m'i da to fɛn dɔw la est ce que an bɛ se k'a fɔ Togo mɔgɔninfin hali ni da ma togo da maa min ɲuman k'i b'a fɔ ok d'accord parce que sɔgɔmadina ni ka na e daraka de dun bon n tɛ kale dɛ awɔ i y'a fɔ ko i bɛ tila k'u fɔ dɔgɔnɔkan n tɛ kale dɛ dɔgɔnɔkan bon dɔgɔnɔkan na donc an bɛ sans pour tout pour ni dɔgɔ ye dɔgɔkan kɛ donc bois dɔgɔn kɛ po e sans tout ɲɔkɔ donc Mali kunnafoni TV e bɛ bɛɛ kan pɔnɔ ye e bɛ ye ni denkɛ ma e bɛ baro ye bi ye de ala ni bɛ sababu ye donc e bɛ kɛ po bɛ sans tout ɲɔkɔ dɔgɔ ye dɔgɔkan kɛ donc bois dɔgɔn e pɛrɛ la ɲini tunu ye biɔ donc e bɛ baara de e bɛ amayo de dɔgɔ arangorojo donc an bɛ sanu ma se an bɛ se ka tɛmɛ ni kuma ye po in cayara de po siri kɔni m'o dɔn dɛ po ayi po fɔ yɔrɔ de la po kɔrɔ po kɔrɔ de o ye foli ye quoi ne taara bagasi ne taara bayangara ne ma foyi mɛn o kɔ daga ni ci po e m'a faamuya ne b'a tɛ fɔ ten ayi an ka pan kunna dɔgɔnɔ ye ka kuma fɔ ka pe bɔ a la a ma ca dɛ bɔ a buwate ou bien a tɔgɔ de manager ale manager est-ce que manager tɛ sɔn ka ban bi a tɛ ban an ka tɛmɛ ni kɔrɔ fɔ ye comme maîtrise ma to an bɔlen komi an bɛ yɛlɛ kɛnɛ de la jago an bɛ yɛlɛ mabɔkɔ yɛrɛ n'i y'a ye a bɛɛ ye sinankunya bozow kɔrɔbɔrɔw tani bɛɛ y'an sinanku ye bamananw olu fana sinanku bɛ yen fulaw fana sinanku ye bɔbɔw ye a bɛɛ de bɛ yen sinankunya de bɛ Mali ja an bɛ an profiter an bɛ ala ka barika don sinankunya la ala ka barika don sinankunya la parce que hali n'i y'a mɛn ko catiri bɔ ko dɔ bɛ de mɔgɔ de b'a ye nin na k'a fɔ karisa ni kati yɔrɔ ni cɛ ni muruna k'a kɛ tatiri sinankunya de b'o kɛ sinankunya de b'o kɛ vraiment halisa ala ka baara dɔ sinankunya amina voilà an kɔni an dɔgɔninw ye bozow ye an denw de don e pili la dɛ n'a ye ko an dɔgɔninw tɛ non bozow kɔni e b'a wɔ bila aw na ne ala cogo di tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ pa i b'a dɔn sabi dɔgɔdɔ kabi ala ka diɲɛ dan dɔgɔdɔ ma bolokuru kɛ ka mɔgɔ mɔgɔ bugɔ k'a balo ne ni ala kɛ wa dɔgɔdɔ bolokuru kɔni o kɔni ye fo fɛn dɔ bɛ ne kɔni sera k'a fɔ a ka nɔgɔn a ka gɛlɛn dakuɲɛ kelen don n'an bɔra kɛnɛ na n bɛna fɛn dɔ k'i ye n sera k'a fɔ dɔrɔn ne kɔni sera k'a fɔ ni sera ka n bɛna kuma dɔ f'i ni sera k'a fɔ n'an bɔra kɛnɛ ma awɔ ne kɔni sera k'a fɔ ko docteur Abidjane a fɔ ayi n ko e de k'a fɔ ne k'a fɔ docteur kan ne n'ala kɛ kana fɔ dɛ i b'a fɛ ka mun fɔ o to i kɔnɔ ami a fɔra ko ne k'a fɔ de e k'a fɔ k'a fɔ a ye taara mun don ne b'a fɔ a b'a fɔ ko ne k'a fɔ de balimakɛ kabi ala ka diɲɛ da donc o don ne balimakɛ e y'a ye o y'a ne to janfa na a ye tɛ to janfa la e fana tiɲɛ b'a la e de parce que e de y'a fɔ a ka fɔ ayi e b'a fɔ pourquoi a ka fɔ ne k'a fɔ de bɛna bɔ ka ban m'o de la sisan sisan an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔ fa ani buwa aw ka baara nin kɔnɔna la a daminɛna don min na fo bi a ye leçon dɔ sɔrɔ a kɛra leçon juguman ye o a kɛra leçon nɔgɔman ye o a ye leçon jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ mun tɛ bɔ aw kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mun tɛ bɔ aw kɔnɔ yɛrɛ fiyewu kelen bɛ se k'a ta fɔlɔ e bɛ tɛmɛ ni kuma ye ta kana maloya ta tɛ i bɛ ne faga dusukati la koyi non ɲinɛma tiɲɛ ta dɛ awɔ fa an ka taa n bɛ se ka fitini dɔɔni fɔ a la awɔ mun tɛ bi kɔnɔ yɛrɛ fo ka taa mun kɛ depuis a ka fɛ ko daminɛna baara in daminɛna fo bi i ye leçon jumɛn sɔrɔ mun digirila ou bien mun yɛrɛ jari y'a fila bɛɛ n bɛna fitini dɔɔni fɔ don dɔ kɛra ne ni dɔ ye baara kɛ groupe an bɛ groupe na de bi dɛ ni dɔw tun bɛ baara kɛ yen n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ya an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo kana se bi ma mais an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ ka baara kɛ kɛlɛ tɛ yen dɛ mais an tɛ ka baara kɛ quoi a taga n'a yɛrɛ a ma foyi fɔ anw ye i y'a faamu a ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ e ye balimakɛ yɔrɔ dɔ la a don ne ni ne kun don a don an ye diɲɛ fɛn bɛɛ an ɲɛ diɲɛ fɛn bɛɛ an ne n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen a ye mɔgɔ de bila ka ne gun ka bɔ sira la a ka tɛmɛ voilà mais ne m'o digi ne ma fosi parce que ne tɛ dimi quoi ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ fo diɲɛ fɛn fosi la k'e gun cogo di ka mɔgɔ bila ka ne gun ka bɔ a ka tɛmɛ quoi a ma tɛmɛ yan a tɛmɛna ne ma kuma o ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ o ne ni mɔgɔ tɛ da ɲɔgɔn na ale ma kuma man d'ale a don fɛnɛ an yɛlɛ scène kan ne ni ɲamɛ ka se scène sanfɛ mɔgɔ comédien caman sira yen artiste caman sira yen
ado nene ni bisenga mukaje uyanga migo tiketi mais allez de tu mais allez ça allez de technique ma allez matiko nga do nya fentema nyela dun quoi mega fitini fois ah parce que comme il comment faut dire voilà iga jingali on nyana ça très bien ado de on ni on soro ado voilà don fo oh abega fitini drone nene ni besen sans faire mukaje ado tiere la ala tiere la mo mega yele adigira ado yanga micro tiger quoi anga mingoro sadiri ki entalo mafuma ka vote amega ji afika kuma bli boneni utanga jesa ata en dabinga ba aya on pega nga jiga fo ta fan clela ka jigi Adama nya famia bon oui to mais ça va quoi para ou para fene digumba ko na ado an wula na to su fene munte bu ko no mo do amega bomo gane ana si tugudo la ado net me moto dola $30 ni ve moto dola mo refene to mana fene to moto dola amo saba mo saba moto saba sake ouais mo ba mpe ko fe bon abna fo nga moto pour ndo ko mala quoi na tuna dinga kono abe sa quoi anya ke essence tugut la lenu bon an wo essence banana diru la bon do fene me o ya ala ne ga si da moto chula ka pusher ana se fo do la fo na moto essence bana tout la fait ban diwo ga moto kunu fo kitoron ne ga sensi ma ban an sa fa ni ya ga moto tango kilindro moto wulila moto wulu la an tlinga ta o ya sina den ta ana se do ma tukun ala ga nyu ye no an yi sensi ta obulu aso shegi mambulu ti ma ye jatigele no an shegi de wata wali ga wadama sa sin fo ta le ka tla an tle fo so ata ga shegi to adon se kina ga na shegi ta fam mi shegi an ba na fa no fam ma kono ansi na du shube kana shiki ta classe na taso wegela bo kele nana su nya funga metri nyana no exécuté ala ama le mo fa yo so wasala ya fuma mo che ngunga wasala nye akateme mo kera mo me sen sa me fene mi go tike akoma ko ni baraw bala I chesi kele aba kono ni beso ale bo kale mu fone ko ngan jija ko ngan parake ale ko mo be jien fon fela ko ma beso arin ko nala ko ni chesi ko ngana sala fiu okay wow musuko ame ega gele afam ye plan do damne va projet réalisation mais amalaba yoro o to laba ay projet o laba na neni o jon allez au projet ni projet ba bolo parce que au fur et à mesure est-ce que nawe ni kala nyoko bola abna mu ko fe bon si ça est allez na awbulu na nyina awbulu parce que ne go ma bo nyina ni amena mu sene ni ga ko nyina ne be nga ko warta kata école so da wal ma kata mo lisa ngobulu o de nga fe ya aw fana be nyoko lo bodla na ko nyoko lo bo nyina awbulu san mu ni ba awbulu ka fa kamula ne fe ni ne ga nyoko bo nyina ne bulu ala ka nyam bela jile mo fe ba ke fe aka nte fama nkanu boma bula ni sonja voilà aw nga klibe mosa parce que ne on a ni masa ne fa ne ba o fe be nidi wa je fe be nidi ne fa cho ne ba mi sokoro ba imam fama ne rebuta alhamdulillah quoi de bien dem ne fu bi malafu imam fama uji ben kan quoi akani al 50 chesiri kan bon ni sonja wa klagu ni so fon de soro ka klagu yera ni sonja o ide kan ko jugu idija o fe ni kito ide kan woni ibe dem on va te merci ça on t'en profiter parce que yera mana wati bi ka kuru ya fama on t'a blagata sketch flana la folo ne aso mi mboro la no fa on profiter ça kan bo fo folo ya na ngata ami ame capitaine kuru fo ya fukati ame garde na musokoroba nyinama amo fana fu ka kala ka ban tuguni ka foli ka fo tigana mama yalukwe ananga musokoroba na mbura sa ame so kan kunda to ngoro bluka ame papi drame fu le roi de la commune 3 ambura sa ame so kan kulunga na bajana na kana ame joni fu no ye ato bigi voilà bigi ya cameraman ale cameraman le bigi to kadara kunu bigi to kadara kunu o tege bana aw ni bigi ya ni ko bigi o chama bigi ala ka de ma bigi te kuna na mi se bigi te kuna voilà na mbura sa ame so ka sufu zumana jawara ya
fo ato bolbana ya fama bolam so Bakar Keita fo Sawalugu krenga tunga kla ka fulu bla shetigi bra ani wosontigi shaka wosontigi ka amo fo de ani Erzana PDG nanga ma Erzana yafo masigi Yakuba Dumia ame Yakuba Dumia fo d'accord ame Erzana PDG fo fo ya fo Joila masigi odo ame ta fulu la anta wadla ko I sere do ta autogar la do ka fo Erzana yafo masigi nena mi Joila ko ani fe bon iboro Sahara même fie masigi ko jaw ko Sahara fo yalugo atogodi sano la an flaga ta événement la dugu da be blanc ko jaramana ame bodo ne ma de ko menini blanc ni te me blanc dugu ko femme nyami de Joila ka femme awo abe blanc ko fe ne te bo blanc en tout cas c'est les gars blanc ambona bamo afami ne te bo blanc ça ya famille iboro awo 5 heures parce que on se doit se quoi yo no al nan se gna bamo am tane cousin entra de la radio ta blanc ta conseil de cachi dugu jali an na si wan tilatu kana fara fana fe ko jula wara dum am ta masi concert da al le mode ne bala kala o maja conseil inja alhamdulillah mesira ay sira glana budron dara san alhamdulillah budron do be san o mena ni bugo fo wati no mena de o mena ale san la sira bana budron na kamu kam masigida merci sorry na kulo ki mena wo ama no ni wa cha wa se folo wi ata kulo bisi kulo biora kuruja ito kalama ko abo itara wati na mena sisa woni wa ga salu ntaro silbe wa selini ora che agre 2026 ro konna na da ifindare abanga tama se ante belora anga ta ni shigati flana he mo ko laje ando est-ce que titire maroko o titire me o fomandi la prostituée donc ame soufe yala law donc a janga yala nyonga fe ni ga mimi kuna alsa mimi masigana wala allo iya kwa awa madome ala bas koralo ekran allo indogo bonyo cheni mi tela kana ni jolin bla awe afella okay nya anike awo kambe anike ne ba se somo baje te kon ibada ne depuis ne ya eye ne pari akela de kim eko kadi ne makojugu eski yekunguluka kene ha ima fokite muso ni mano jala aita wota ka eka pa mo ban ni mo ko jara e ma pika wo poti ginyana wo de kan tanin ka dogo ele na ya po ma chengele wo maiwa one ka de mu ni jaisa e ka to ya yere e ya yere la drabe tinga pauli ne late ala ta e ka to ni to tima ene la tima to e ta tima to ka di ne cha nako ebe bomi na ni wo kare ni ko fe yana ala kale wo kare ni kuna donde ni wo mi jo ay wo def la ni jo ni ka tala pani numéro di madro ya pa moi dès que la ya rappeler voilà ça va igo suyo demene ngini kale jole na kale kono sura inna ta mo fege pana de dobla tani dabla wa en ala to wopo yora ya wa en ne bula nga bekele kama na ko dabla e me tani fige ko de wati me ngane to na ba e ba ni ab pat dolala mo ko nyana man kwa jamais ni bele ete mo nyini mai ibe dota ya fe be dota ya fe ni na ga ya galon tanela ibone dala sa ay mo ma de le muso wo to le ba ena la ke wopo era ya wa wata ga bete musewa ana ba mu jere wopo era ya wa yako ete se ga ni dabla wa kasi me dab ka to ka mo ka dabla da ete ga wo dabla ka to mo ka lan ko enya be ga per mo dal nya ne bi na ga wo de para be to ko yen tra ga na la ga ya bi ma mo ka ga pa nya na bolo bata no ke na la ami sengana kana ambora ka waska shiflana ni la jesta fa abu se ka mu fa yana ka sketch flana na abi jumene ko
bon secret in flele yorom na ina fo ale tukum nan a chama kan yele nyana chama be nso bulusu bo shi fakata yalla kata no kun nke o mai de o mai de bois bon a tire de la foi ayro bo mai e bi mo te que da mo kama chife o mai yo mo chife sigi mo so ko aga boru ke na fa foi to la nakon ba do na temena ni gangoni ame mi goro ni camera be franyo ama follow ko to sa minute bo mai wallahi afare abuka chene finyana de kana kayi muso to so ka buka ta ka shuve yala o te kunyana mai shuve yala fene dorante de yala ni ame eres na voilà ame eres na ko yere bege boy ibayati bo mai exemple le tira exemple le fora pourquoi di nyeti na ma ko bo mai OK merci iboro mo be fendo mais iboro c'est question do be ne kan ne mo lu jabero la fo projet ko nta fan fala me se gana tuno parce que ay nga maîtrise de ale bele me garre vula et fenge agogo projet mbambolo talenya fe bon ne rek mo ne be rom na sambo ne mo be projet demando la ni no soro o kan ina fo dum bon ne mo be iboro c'est-à-dire an ye dokono wi anti ko fenun fe bon ne mo balade ka dogono nyini dogono artiste parce que ni ma foi ni wele kelengele bo mo na fo de ko ibi fela mo ni ma fo fi sur la kana fi fo ni yoro merci donc mais ne mo balade dogono artiste do la ka o fenete tani demente quoi na fo cameraman o ga fin qui demain ne mo balade ka film doke en tout dogono kan kana bamananga kelen cité kala mais est-ce qu'il est de la radio et de la radio ya et ne ma délicat et barcoman film là ya et jumena barcoman ay ne ma la barcoman kera ningar mol fan fela fi mol kera ne rek mo film na o mo timen ni mo chama et voilà pep mo la ça va se dogona kana ngon tise dogona rebe ni mo bola voilà al sisa am se ka wule bla toma am se ka ke tumina abketi abe wa mo da fale mo da fale me voilà wagar o mo timebe ko nyai may robin voilà na de ke patron ne du na be ke dogona ka damina bayangara ni mol amala sanga elfenu sali dadun fukata abe amogo al sa mogo la luka kere bonere bola ni projet bi bolo ibo de créer absolument financement so ka nyini to ma be nyini suno ayre beka amina ko ayre ne re miski bebe abe sebe iba sa ni bongo bi ni na ko mutimi ni tra moroti yakufe iba foka ka bogor mutimi merci ibo do ne mogo bo oroni na depuis mais ntaro ma a fotokom na donc ma ko ni profiter ka foto plateau quand vraiment en faible dogono Bamako ya sadi ka damne Mali ko ne sadi Bamako ya fu bangara mol fambe dogono fenfe kulobana ko vraiment no yi atoko bois dogon ni ma to mbisenta ni ko san ko bois dogon ka mako be pour que ka faso d'abord voilà faso ka labo an ka culture ira merci dogon tayele ka yira o de kada ale o de ale ka projet merci al sisa ni mako samase ko nu borni gamin nu mamala nu fenfe kulobana an bois an mako be demela ka sadi ka culture ka al sanga fin merci sinon kuruna to bina comment tu vas faire le tout à Kéramé à Kéramé ma fille à Manoya parce que un redemande de enfants franyong al san club clubana am mogobe demena i mi fo no projet kan financer ni kan financer el sara électronique be ku aklitonna ya fama dibiteri ya lu ku dibiteri o motime nu be ya fama voilà cancer o ya lu ku adi gindo sara goyimba anemo bela de la mi fama mi fo be kan ya aklitoni ro OK merci ibaro ali anga dogono nyemo na po contacter menen mo ko muniche ne bo lu wele ka fo mo bon ibaro ne mo go be na me atise ka tan ko mais na koni dira ama na dira ama ne rebi am yorom na go bi mo go te kwa e jigire ka fa na dira ama kanga ke no do fo ama je ante bomana kelen do ala film tunna be tunna et putain bamanan dong jura film là merci quand c'est maintenant ka dum ya merci ya famo bekera voilà bon il faut go romi fo de voilà bon ni fene do de fara nyere ka akilina kan
n'a dira ma sa an bɛ se ka hali bamanan ninnu bɛ se ka jouer nous i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a bɛ sɛbɛn ka d'u ma dɔgɔnɔkan na u b'a fɔ dɔgɔnɔkan na bamanankan kelen si tɛ k'a la. a bɛ taa kɛ fo dɔgɔnɔdugu yɛrɛ la. est-ce que i y'a faamu a bɛ taa kɛ fo yen de mais a tɛ se ka taa dɛmɛ kɔ. donc o jago an ye dɛmɛ welewele bila bɛɛ kan. merci ne mo fɛn fɛn bɛ yen. donc o diyara n ye. ye. ne bɛ ɲini ka se a siɲɛ ma n'an ko an k'a bɛɛ fɔ bi. an bɛ bi kala. a bɛɛ tɛ ban. a tɛ ban. plateau bɛ yen don wɛrɛ an bɛ se k'aw wele tuguni. donc n'i ko ko i kɔnɔ ta bɛɛ fɔ bi heure de b'a la donc heure bɛ ka se donc an b'an kanubagaw fo. kulo bila donc an b'an kanubagaw fo. kosɛbɛ. an b'a fɔ ko aw nana an ka plateau kan a diyara n ye. a diyara n ye an ye ko faamuya aw fɛ aw fana ko faamuya anw fɛ donc an bɛ an jɛ plateau in kɛra a b'a fɔ ko ɲɔgɔn kalan quoi a ka plateau a diyara donc an bɛ aw fo an bɛ segin k'aw fo tuguni donc fa n bɛ taa e la fɔlɔ mun ka di e ye. bon fɛn caman ka di ne ye nisɔndiya ka di ne trop nisɔndiya ka di ne kojugu ne tɛ fɛ ka hadamaden ye dimi ne yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ti yɛlɛ dɔrɔn mun man di e ye. fɛn min ka go ni diɲɛ fɛn o ye janfa de. janfa de man di o diyara n ye an bɛna bɔ a la buwa mun ka di ye diɲɛ kɔnɔ. bon i n'a fɔ dumunifɛn ninnu na walima. mun ka di ye diɲɛ kɔnɔ mun ka di ne ye dɔrɔn. mun ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ an ka ka i ni grand frère bɛnnen cɛw ka di ne ye koyi. mɔgɔ bɛnnen o de ka di mun man di ye. bon mun man di ne yan c'est à dire que mun man di ne ye dɔrɔn de kɛlɛ. kɛlɛ man di. kɛlɛ bɛ kɛlɛ man ɲi dɛ. ne yɛrɛ de tɛ kɛlɛ fɛ. kɛlɛ man ɲi kɛlɛ man ɲi donc o diyara n ye donc sisan folika laban minnu b'i bolo kumakuncɛ kuma na kanumɔgɔw foli ani kumakan kuncɛ kuma mun b'i fɛ ni bɛ se k'o fɔ an ka kanumɔgɔw ye na. bon n bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ an ka yan sɔrɔkaw an bɛ aw fo kosɛbɛ ala ka tile sɛbɛn kɔtali. foli diyara n ye ala k'aw lakana a bɛ yɔrɔ min na halisa ala ka tɛmɛ yen na. o tɛmɛ kɔfɛ n bɛ n ka belebele fɔ mɛtiri ka mɛtiri n'o ye Zɛkɛtɛ Jabate Dawudatigi a fɔ ne fɔ Kuluba. n y'a ye ne bɛ yɔrɔ min na bi Zɛkɛtɛ n y'a ye mɔgɔ ne bonya Zɛkɛtɛ ne bɛ yɔrɔ min na bi Zɛkɛtɛ kɔ. an bɛna yɛrɛ wele. walayi n balima don n kɔrɔkɛ don n ka foli belebeleba ye a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ nin walayi. ko Zɛkɛtɛ an b'i fo. o kɔfɛ n bɛ n denmisɛnnin teri dɔ fana fo kuma in fɔli man di n ye walayi ale fana a bɛ non n'i ye Zɛkɛtɛ dɔrɔn hakili bɛ jigin a la a diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye mais ala ka kalifa minɛ a la. a gɛlɛyara. ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ suma ala ka ko ye n'i y'o ko bila ala ka minɛn kɔnɔ i fana t'a dɔn ala y'a kɛ kun min na. bon voilà. bani dun yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la quoi a bɛ su naani ma sunɔgɔ. a bɛ kɛ a bɛ kɛ parce que jɛnɛja don u taara suturali kɛ kaburu na ne ko ne tɛna se ka taa bon dɔw ko ma fɔ n ka taa kaburu na n taara bon a bɛ hakɛ to u bɛ ka kaburu sen waati min na bon ne ko n bɛ piki minɛ ka dingɛ dɔ sen a don ɲɛji bɔra ne bɛ dingɛ sen ka dingɛ sen su dɔ ginna ka se ne ko n tɛrɛ kɛ n'a bɛ kaburu sen a jateminɛ kɛ sa. mais on fɔ a bɛ kɛ koyi i m'a ye a bɛ kɛ o bɛ kɛ an ka taa an ka taa bɔ n kanumɔgɔ ale ka foli an b'ale ka foli bila yan i jɔ bloguru dɔ bila nin na ayi an b'ale ka foli dan n'a ye. ok donc d'accord donc yanni an ka baara daminɛ fɔlɔ i jɔ. n bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka belebele ma n'o ye Ronald ye ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ suma ni ye anw ye bi k'an bɛ dɔgɔnɔya bila dɔgɔnɔ cɛtiri bila en valeur bon an caman y'a ye ale de la an caman ale de su an kɛra comédien bi donc ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ suma donc n'an bɔra yen n bɛ foli bila n bɛ n datu belebele dɔ la an ka mɛtiriw ka mɛtiri mɛtiri min n'a b'i kalan a ka baara kɔnɔna na mɛtiri min n'a tɛ nata i la a bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna a b'i bila baara kɛcogo ɲuman na Zɛkɛtɛ an bɛ garde-à-vous bila ye an b'a fɔ jama marala a bɛɛ bɛ k'i la a bɛɛ bɛ f'i ma i b'a bɛɛ kun mais ale min sera k'a bɛɛ kun an kɔrɔ ni ka tila ka sabali an kɔrɔ ni ka tila k'an bila sira kan sira min ni a bɛ bɛn ala ta yɛrɛ ma donc an b'ale fo. donc o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ko jɔnni kunna a fɔ ko sababu ɲuman donc an ma aw fo
dante foli min na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ko yiriwa hali sisan donc Ala ka an bɛɛ fanga se sijan labanko ɲuman de ka gɛlɛn Ala k'o di ani aw ma siɲɛ wɛrɛ inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra yan a ma kɛ yan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baroda wɛrɛ la ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kulo bɛ ne nin wagati an b'a fɔ ko Ala k'an dɛmɛ hali sisan dɛmɛ tɛ Ala ta kɔfɛ donc o kun ye n ka folikan ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma voilà dɔgɔnɔ i ye dɔgɔnɔ u t'u fo dɔgɔnɔkan na voilà cɛ yɔrɔ ale adamadenya b'a la mɔgɔya b'a la fɛnɛ dɛ a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen min na o y'ale hali n'a sɔrɔ n balimakɛ bɛ yan sa ale ta ye kɔrɔlen min dɔ fara dɔ kan o bɛ dɔ de caya donc an bɛ jɔn sufɛ e sufɛ kun fɔra ayi foli kɛ donc dɔgɔ ye dɔgɔkan kɛ donc buwa dɔgɔn e san tu poni donc a ma kɔnɔ kɛra kɛnɛkuru getiri a ma kɔnɔ kɛra ɛmɛ putunu no nenge denge ɛmɛ kingere na wakati no ɛmɛ san tu poni ningo de Abidjan Francis jam dɔgɔ une nyawe san tu buwa dɔgɔn ke po en yoko dɔgɔ e nya e yo po en polija po dɔgɔn ngiwe dɔgɔn namara yela dɔgɔn gin yela dɔgɔn so jaje jasi de yela ɛmɛ blɛblɛ sɛ o be sɛ kampana dene donc dɔgɔn ɛmɛ pono dɔgɔn bɛ Amérique mun bɛ États-Unis mun bɛ France mun bɛ jamana jɛ Côte d'Ivoire nu bɛɛ voilà y'o mɛn yɔrɔ e dɔgɔn mi dege dɔgɔn na mais yo mais ma se ka fɔ dɛ Adama i ka kuma kuncɛ kuma ni ka folikan an bɛ Bamako cɛ c'est à dire muso denmisɛnnin an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen an dɛmɛbagaw denmisɛnninw mago bɛ dɛmɛ na an yɛrɛ ye denmisɛn dɛ mais dɔ fana si bɛ dɔ ta ɲɛ u mago bɛ dɛmɛ na u projets b'u bolo an k'u dɛmɛ vraiment a bɛ se ka yɛrɛ cogo min na an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen na yan fo région yɛrɛ ka joli région binan an b'a bɛɛ fo an b'a bɛɛ lajɛlen fo voilà yan Kidal Tombouctou Gayi Sikasso Buguni an b'a bɛɛ lajɛlen fo voilà Erzana Yakuba Dumia an b'ale fo ani Papi Dramé commune 3 ani Bakari Traoré le grand marabout tiɲɛ fo Sabalibugu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani Mama Yalkuyi yan tigɛna n'an ka musomanima ani Koro yan fo Kati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo voilà Zou an bɛ Zou fo n'an ka mago Scorpion Gosson yan fo a tɔgɔ yɔrɔ in tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ Badiala la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo voilà a bɛ se ka numéro di mɔgɔ minnu mago bɛ aw la a bɛ sɔrɔ numéro min na 70 82 88 31 Sega 70 82 88 31 voilà n'a mago bɛ o don an b'a fɔ aw ɲɛna ko nin ye Buwa dɔgɔ manajɛ fa donc nin y'u ka numéro ye mɔgɔ n'u mago bɛ n'u m'o sɔrɔ sa a bɛ sɔrɔ ka Jarasuba yɛrɛ wele a ka numéro la u bɛ u wele u numéro la n'u ye u wele u numéro la u bɛ u sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye donc mɔgɔ bɛ fɛ k'u dɛmɛ sira o sira kan hali ladilikan o ye dɛmɛ dɔ ye kosɛbɛ ladilikan o ye dɛmɛ dɔ ye karisa a kɛ tan i y'a tigi dɛmɛ ni mun bɛ mun bolo k'u dɛmɛ o la an b'a fɔ aw ɲɛna ko an yɛrɛ bɛ yan ne ka numéro 79 12 97 00 an mago bɛ sponsor la halisa k'u manifester an bɛ yan Mali Kunnafoni TV kɔnɔna la donc nin ye bi émission selen a kuncɛ yɔrɔ ma an bɛ région bɛɛ lajɛlen fo région bɛɛ kulo b'i la Jolakaw kulo b'i la aw folen u kulo b'i la an bɛ Erzana fo Erzana kulo b'i la an bɛ Joyila dugutigi fo an bɛ préfet fo Joyila duguden bɛɛ lajɛlen an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ si ma bɔ mɔgɔ la k'i bɛ dɔ ta tɔgɔ ma sisan i bɛ taa ka dɔ to an bɛ Maïkɛri fo Maïkɛri Daku ka dansago kan ko Jarasuba tɔgɔ in ka di Maïkɛri Daku awɔ n kɔrɔkɛ don voilà n'an ye Maïkɛri Daku fo sa an bɛ Africa Star Transport mɔgɔw fana fo voilà ne Ablaye Silaye